kura bɛ dugu la. Damada tɔnɔ y'an ka film kura ye mun bɛna boli damada ko bɛɛ lajɛlen kan. Balimaw de bɛ ɲɔgɔn janfa damada la yan nɔ. Furukunkurunin ko b'o la. Teriyaw bɛ fara. Asidiyaw b'o la. Siniyaw bɛ fara. Alors a ye dɔ ka woro minɛ yan. Ayi an ma mɔgɔ ka woro minɛ fɔlɔ. Ne yɛrɛ de ka woro kan ka ta. Tɔnɔ e cɛkɔrɔba tɔ. Cɛkɔrɔba wa? Wari de bɛ sɔrɔ wa jango damanda la. I ma sɛgɛn ma wari bɛ sɔrɔ bɔgɔ in de. Ne tun bɛ sɔrɔ ne tun bɛ kɛ cogo di sa? Ale ne bɛ min na n tɛ i ma hɛrɛ dɛ nka ni m'i kɔlɔsi ale nimisɔn k'i kɛ bɔgɔbila sababu ye dɛ a bɛ komi n'a fɔ e ni denmuso dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ denmuso jɛma don mɔgɔ janba tɛ a bɛ hakɛ la quoi mɔgɔ dalakɛɲɛ kɔni don a nisɔn ka di fana n'i y'a ye a ye cogo mɔgɔ lafiya yɛrɛ de mais i ka mɔgɔ kanu ta tɛ dɛ. I bɛ ta ka jiri dɔrɔn i ta ka jiri dɔrɔn i bɛ sɔrɔ de ta ma donné. Mimi o y'a ko kɛlɛ chantage ye dɛ pour que e ka sɔn ne terikɛ ba i la donc fo ne ka sɔn la quoi. I yɛrɛ b'a lajɛ. Ok an b'a jateminɛ n'a ko kɛra cogo min na o tɛ wa. Nin ko tɛ bila ka sumaya sini bɛɛ démarche bɛ daminɛ wa d'ailleurs n'o o bɛɛ sumayara yɛrɛ sini bɛɛ n bɛna furukurun d'i ma an bɛ sɔrɔ k'a ko daminɛ. Ba mun ye? Ma furukurun y'a jumɛn ye? E t'o dɔn wa? O tɛ dɔwɛrɛ ye koyi o ye don latɛmɛ de kɔntara. Baviye kɔntara muso kɔntaralaman fana. Fɛ k'an ka nin film kura in sɔrɔ a ye boli joona aw ka taa abonné. Kana to nin saison duman in ka fɔ